An bɛ foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma aw minnu bɛ Sherifila TV kanubaw ni a kɛ mɛn k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma an ka jɛmukan dɔgɔkun kɔnɔ sigi interview de la semaine dɔgɔkun baro ani maa min kɛ mɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi o ye Ismaël Kulibali ale ye forobatɔ min bɛ wele ko Mali kungo o ɲɛmaa ye bi an sera ma an ni a bɛna jɛ ka fila fɔ u ka tɔn yɛrɛ a kunkan ani tɔn ka laɲini ye mun ye tɔn yɛrɛ jamana bɛ cogo min na bi tɔn ka hakilinaw ye fɛn minnu ni fɛn minnu ye an da bɛna se ninnu de ma bakuruba la o la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn interview de la semaine an b'a fɔ ye ko aw bisimila a kɛnɛ kan ni o ye dɔgɔkun baro ye Ismaël Kulibali ni ɲankuma i ye an bisimila o diyara n ye nka dakuruɲa fila foli min b'i bolo ka lase Sherifila TV kanubaw ma. Ayiwa an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw yɛrɛ ma fɔlɔ aw minnu ye nin hakilina sɔrɔ ani ka tila ka Sherifila TV ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an n'an ka garibukɛ n'an ka karamɔgɔkɛ ne ye Sirifukɛ ye ka se ka hakilina sɔrɔ ko jamanaden minnu ka jan ɲɔgɔn na waati la k'u surunya ɲɔgɔn na ne ma fili telew ni arajow de b'a kɛ wa tele an bɛ dugawu kɛ Ala ka tele in kɔrɔta et puis filɛlibaga minnu bɛ tele in na an bɛ dugawu k'u fana ye vraiment u ka an sama dugawu la jamana bɛ degun minnu kɔnɔ bi an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la vraiment Musa Fɔnba an b'i yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani taamaɲɔgɔn Kulubalikɛ aw minnu bɛ nin baarada in kɛ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ jamana ko la vraiment an b'aw fo. Ayiwa an bɛ na o Mali kelen in ma an ka dɔ fɔ Mali bilama kunkan Mali bilama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ an sago la Malidenw Maliden ni Malidenya ka di ye i sago tɛ Mali ka ye nin yecogo in na association Mali kungo ale ka Mali yecogo in a bɛ se ka mun fɔ an ye a la dakuruɲa damadɔ. Mali yecogo Mali bɛ cogoya min na bi i y'a bɛɛ fɔ déjà i bɛ jamana in fɛ i t'a fɛ mɔgɔ si a man di maa si ye i bɛ sigida min yɛrɛ la ka kɛ nin cogoya la sango tɛ Ala y'i sigiyɔrɔ bɛɛ jamana min ma k'i k'a den ye Mali bɛ bulonda min na bi bɛɛ degunnen don mɔgɔw tɛ u ka degun wuli cogoyaw de dɔn peut-être o de kɛn bɛ ka maaw sigi mais bi in na an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana bɛ tununi sira de kan depuis i b'a mɛn waati min na k'a bɛ kɛ Onbori de ye ou bien Guruma Rawurusi ou bien Kidali maraw kɔnɔna la mais bi a panna yen bɛɛ kunna jamana fan tɛ yen bi bingali wale tɛ kɛla yɔrɔ min na dansago wale tɛ ka kɛ yɔrɔ min na donc jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tununi sira de kan waati nana an ka wuli k'an cɛ da jamana ko la k'an ɲɛsin jamana in ma ne kɛra ɲɛmaa ye ma kɛ ɲɛmaa ye minnu bɛ ɲɛmaaya la donc k'a fɔ ni e tɛ yen olu tɛ yen donc n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de don kɔmɔgɔw an b'a ɲini u fɛ bi u ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛna wuli k'u cɛ da jamana ko la pour que gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ a bɛ se ka ban cogo min na. I da sera ɲɛmɔgɔ ko min ma n'i ma fili association Mali kungo a denmisɛnnin de ka ca ni a denmisɛnnin ka ca e yɛrɛ y'a ɲɛmaa ye i fana bɛ jate sifinw fɛ yala sifinw bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka Mali bɔ nin danga in na wa e yɛrɛ bolo. Sifinw bɛ se k'a kɛ kɛcogoya min b'a la a bɛ kɛ ni dusumanɔ de ye e yɛrɛ min fɔlɔ bɛ wuli ka hakilina in ta i b'i dusumanɔ parce que i bɛ kuma caman mɛn a daminɛ waatiw la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kana jigin hayi o kuma fɔbagaw la parce que u delila ka danaya da dɔw kan i ta in ɲɔgɔnna sira dɔw kan minnu bɔr'u jigi kɔrɔ bon donc n'i ye maa wɛrɛ natɔla ye o cogoya kelen na hayi n'a sɔrɔla a tigi ta ye tiɲɛ yan'a ka ɲɔgɔn faamu gɛlɛyaw bɛ se ka na a la bi in na sifinw de kan ka se ka jamana in bɔ bolo la parce que jamana min kɔnɔ n'a fɔra ko maa miliyɔn 20 bi sɔrɔ a kɔnɔ ko maa miliyɔn 11 ka taa 12 la k'o bɛɛ ye denmisɛnnin ye ka bɔ san 1 na ka na san 40 na ne ma fili o jamana kan ka sini ye mais a tɛ sini ye ni dusumanɔ tɛ a tɛ sini ye ni tiɲɛ tɛ tiɲɛ ye jumɛn ye e ye min ye bi in na jamana in kɔnɔ n'i ye Bamakɔ lajɛ a bɛɛ bɛ ka fɔ yan de mais tant que i ma bɔ Bamakɔ i tɛ Mali réalité dɔn n'i bɔra Bamakɔ k'i kunda kɔrɔn kan i bɛ bɔ a kalama gɛlɛya min b'i faso la n'i bɔra Bamakɔ bi k'i kunda Tilebin kan i bɛ bɔ a kalama gɛlɛya min b'i faso la jamana taayɔrɔ 4 bolo 4 siraba 4 min bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa a kɔrɔn n'a Tilebin i mana fɛn o fɛn min minɛ bi de i bɛ da la k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali la donc Mali denmisɛnninw bɛ n'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka Mali bɔ nin degun kɔnɔ mais a bɛ kɛ cogo di weleweledakan minnu bɛ kɛ a kɔnɔ a weleweledakanw bɛ yira de k'a fɔ
ni ko i bɛ kuma bi a fɔ de k'i ye politique maa ye mais mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamaya ko bɛɛ ye politique ye politique tɛ dɔwɛrɛ ye politique ye fɛɛrɛ de ye aw bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ wali kelen aw mago bɛ hɛrɛ minnu na a bɛ sɔrɔ cogo di donc n'i ye politique lajɛ ni politique yɛrɛ tɛ yen foyi foyi tɛ yen ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ fɛɛrɛ de tigɛ i yɛrɛ ye pour que ka se ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ sini wa i ka jamana fana n'a bɛ degun kɔnɔ a bɛ fɛɛrɛ de tigɛ pour que a bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔ donc bi bi in na association Mali Congo kɛn bɛ ka ɲɛsin fɛɛrɛ minnu ma baara in kɔnɔ an bɛ ka tagama ka taa an denmisɛnnin ɲɔgɔnw nɔfɛ jamana in y'an bɛɛ jɛ de ye e ni ne ta de don ne ma n'i nɔfɛ i ka du kuma la ne mana n ka du kuma f'i ye n nana n ka an faso ko an b'o kuma de kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ e ni ne bɛɛ ɲɛ b'a la an k'a lajɛ don n'a dugujɛ n'o bɛ bɛn anw yɛrɛ ka faamuw na n'o ye septembre kalo tile 21 a n'a tile 22 munna septembre kalo tile 21 o bɛ kɛ bɔcogo ye hadamadenw bɛ se k'u yɛrɛ bɔcogo min kɔnɔ o bɔcogo bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ an ka se ka bɔ an ka dugubaw kɔnɔ ani an ka sirabadaw la ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ donc ɲɔgɔn tigɛ minɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kelenya de ko fɔ donc o b'a yira k'a fɔ ni malidenw sera ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ septembre kalo tile 21 a tile 22 ka se ka bɔ ka kɛ kulu ye u ka sigiyɔrɔw la u ka fɛɛrɛ kɛnɛw n'u ka dolanci kɛnɛw kan ani u ka salle de réunion kɔnɔ k'a fɔ vraiment ko min bɛ kɛla anw faso la k'a daminɛ 2012 ka se bi ma le 17 janvier 2012 agélogue tɛmɛnen kɔfɛ ka se bi ma an tɛ a ko ninnu cautionné tuguni an bɛ fɛ dan ka sigi a la donc dan bɛ sigi a la ni sira jumɛn ye dan bɛ sigi a la ni anw ka kelenya de ye bi anw kɛra kelen ye an kɛra cɛ kelen ni muso kelenw ye Mali y'anw faso de ye dansago wale minnu bɛ k'a kɔnɔ an tɛ fɛ a ka kɛ tuguni a bɛ se ka na ni siraw ye maa minnu bɛ mara la bi olu bɛna kɛ cɛw ye u bɛna kɛ musow ye k'a fɔ vraiment kunu maa tun t'an kɔ mais bi mɔgɔw b'an kɔ donc hakilina dɔw baarali tun b'u bolo i bɛ taa sɔrɔ u ma se k'a baara o don in na bi u bɛna se ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛna a baara wa maa minnu fana bɛ an baara yan n'olu ye dɛmɛbagaw ye olu bɛna ye k'a fɔ an tun bolo ko ninnu bɛ sunɔgɔ de la mais bi ninnu ko u tɛ dansago wale fɛ u ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye anw ka jamana marali ka d'an ye cogo min na wali kɛlen an bɛ fɛ an ka jamana ka kɛ cogo min na u bɛ se ka an dɛmɛ k'a kɛ ten parce que n'i ye diɲɛ sariyaw lajɛ sigicogow de b'a la ani kɛcogow de b'a la ni maa ye dɛmɛ ɲini fɛ olu bɛ dɛmɛ kɛ sariya dɔw de kɔnɔ u tɛ se ka tɛmɛ o kan mais e yɛrɛ min ye dɛmɛ ɲini ni e bɛ fɛ i ka ko ka kɛ cogo min na ni e yɛrɛ y'i cɛ d'a la a dɔw b'a la a bɛ kɛ i sago ye wa a bɛ k'i hakilina ye wa a bɛ k'i ta ye n'i ye Mali lajɛ bi bi in na ne hakili b'a la an tun bɛ bɔ Bamakɔ yan nɔ 2009 wagati n'o ye 2010 wagati ka taa Gawo 2600 i tɛmɛtɔ i bɛ tɛmɛ dugu caman fɛ i bɛ se ka min lakali denw ye mais bi bi in na n'a fɔra k'e ka taa Gawo f'i ka taa avion na waati tɛmɛnenw fana la an tun bɛ bɔ ni Burukina ye pour que ka taa Gawo mais au jour d'aujourd'hui o sira fana kɛn bɛ calvaire ye bi hadamadenw t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ min na ka t'u ja yɔrɔ min na dekun min bɛ jamana kɔnɔ bi a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Burukina a bɛ Niger an ka se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma coalition nationale et internationale ala ye anw ni jamana minnu kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye k'a daminɛ Burukina jamana k'a daminɛ Guinée k'a daminɛ Côte d'Ivoire ka se Sénégal Mauritanie Algérie ani Niger bi bi in na anw kan ka kɛ kulu ye bi kulu min bɛ na a cɛ da a ka jamana ladonni na a n'a ka jamana kumabɔli la parce que n'i y'a ye dɔw bɛ ka sunɔgɔ dɔw de kunkolo bɛ tile la donc bi bi in na an k'a lajɛ an se ye fɛn o fɛn min ye an k'o kɛ pour que an ka jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i y'a ye an y'a fɔ aw ɲɛna an y'a fɔ maaw ye ko septembre kalo tile 21 n'a tile 22 an bɛɛ jɛ de don faso den bɛɛ de ta ye o ye i bɛ jamana fɛ i tɛ jamana fɛ jamanaden bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ don min na minnu b'a la bi ani minnu kɔnna an ye an minnu bɛ a la bi minnu bɛ na an kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen jɛ bɛ don min na o ye septembre kalo tile 22 ye wa an dalen b'a la n'an sera ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka weleweleda kɛ ka an kumakan fɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an na kɛ ko ye diɲɛ maa b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ wa diɲɛ maa bɛ Mali dɛmɛ min na wa a ko in kɛn tɛ Bamakɔ dɔrɔn kama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliden b'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ septembre kalo tile 21 na 22 an bɛɛ ka jɛ ka kɛ cɛ kelen ni muso kelenw ye ka jamana dɛmɛ a bɛ degun minnu kɔnɔ pour que k'a bɔ o kɔnɔ o de ye miirina o de ye laɲini ayiwa i da sera denmisɛnniya ma ani a ka ɲɔgɔnkunbɛnw minnu fɛnɛ kan ka kɛ an b'a kalama k'a fɔ kuma caman na a bɛ jira k'a fɔ maa minnu bɛ ɲɛmaaya la an ka jamana kɔnɔ u y'u seko kɛ faso ye o dɔw fɛnɛ y'u da jira ko denmisɛnninw ka na fanga na k'o kuma sera denmisɛnninw ka na fanga na o bɛ fɛn dɔw de fɔ minnu fɛnɛ kan ka sabati o ye denmisɛnw yɛrɛw ka bɛn ye
denmisɛnw ka jɛ ka don da kelen fɛ ni dun ye Mali denmisɛnniya jateminɛ n'a fɔra ko ɲɛmaaya ɲiniko kuma daminɛna wali kelen jɔyɔrɔ ko daminɛna bɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛnw farafaralen bɛ taa a caman daminɛna a ma bɔ karila ka dɛnɛn sɔrɔ o de y'a to hali bi an ka maakɔrɔw bɛ ka mara in kɛ e yɛrɛ bolo denmisɛnniya bɛ se ka an ka maakɔrɔ ninnu nɔna bila degun min bɛ Mali jamana kan bi ka se ka wuli an bɛ se ka kɛ adamaden f'i k'a dɔn k'a fɔ ko i mana sɔrɔ lahala o lahala la dɔ kɔni ɲɛ ko dɔ la wa i fana bɛ kɔn dɔ ɲɛ don dɔ bɛ lakali kɔ i komi i yɛrɛ bɛ dɔ lakali dɔ ye cogo min na tu sais que n'i ye anw ka jamana lajɛ bi bi in na gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ min b'a anw denmisɛnnin damaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ne b'a fɔ n ko faamuyabaliya don faamuyabaliya sugu jumɛn ye i mana kalan ni maa o maa ye wali kɛlen hali ni ala ye garijɛgɛ d'i ma ka tɛmɛ maa o maa min kan a bonyani i ma wajibi de ye parce que ala yɛrɛ ko ko hadamadenw kan ka bonya hadamaden mana sɔrɔ cogoya o cogoya la i kan ka bonya n'a ka hakilina ye ka se k'a la convaincre donna ni fɛn b'a bolo ni min man ɲi pour que ka se ka ɲuman don a bolo n'i y'a ye anw denmisɛnnin damaw ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na gɛlɛya caman bɛ yen parce que a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye misali la ni ne ko sisan ko an tɔn 10 ɲɔgɔn na an k'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ ne bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲini ni n yɛrɛ ka ɲɛmaaya ye wali kelen e fana bɛ na ni i yɛrɛ ka ɲɛmaaya ye nin bɛ na n'a yɛrɛ ka ɲɛmaaya ye donc bɛɛ bɛ na de ko fɔ ale ka kɛ tɔn in ɲɛmaa ye mais maa 10 tɛ se ka jɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye waati kelen wajibi don f'a ka kalifa dɔw ma ka o waati kɔ tɛmɛnenw kɔfɛ peut-être n'o tigi ma se k'a kɛ ka ɲɛ komi a b'a ɲini cogo min na a bɛ se ka minɛ o la a yɛrɛ bɛ na ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ne bilala baara min na ne ma se k'a kɛ de komi a ɲinina wali kelen n seko ye min ye n y'o kɛ n danna yan donc ale fana bɛ se k'a di maa wɛrɛ ma a bɛ jɛ k'a dilan ten donc an denmisɛnninw ka problème ba yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye bi minnu ye garijɛgɛ dɔ sɔrɔ ka kalan ni mɔgɔ kuma na min ma kalan dɔrɔn o b'a ko non ko kuma tɛ ne ni e cɛ ko parce que e ma kalan o bɛ mɔgɔ ɲugu ɲɔgɔn na parce que i bɛ taa sɔrɔ ŋaniya ɲuman b'ale la wali kelen miirina dɔ b'a bolo a n'a ka kalanbaliya min ka ɲi e ta ye kalan ni kodɔn tɛ mais e ye ale sen bɔ i jɛɲɔgɔnya la ka sɔrɔ o ma taa yɔrɔ jan parce que a bɛ siran ka gɛrɛ e la sisan donc ale dun de ka can ka tɛmɛ aw kan n'i ye jamana lajɛ jamana ma se ka kalan di jamanaden bɛɛ ma ala ma garijɛgɛ di denmansa bɛɛ fana ma ka se k'i den kalan donc maa kelen kelen minnu kalanna an cɛ la olu yɛrɛ de kɛn bɛ degun ye bi ka ɲɛsin denmisɛnnin tɔw ma nka olu ka dɔgɔn parce que u ka dɔgɔn u ka dɔgɔya dɔrɔn ma kɛ degun ye ka ɲɛsin denmisɛnnin tɔw ma u y'a yira denmisɛnnin tɔw la de n kalannen don n'i ye n bɛ kodɔn ka tɛmɛ i kan ka sɔrɔ i ye garijɛgɛ de sɔrɔ ka kalan ka tɛmɛ a kan mais peut-être i b'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka fɛn min baara wali kelen e taara fɛn min yɛrɛ kalan kɛ ale bɛ se ka ɲuman yira e la e tɛ min dɔn donc ne bɛ min ɲini Mali denmisɛnninw fɛ bi minnu ala ye garijɛgɛ di minnu ma ka kalan kalan in tiɲɛ don fɛn ɲuman don fɛn barikamaba mais u kana kɛ fɛn ye min bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲugun u la pour que k'u siran u dɛmɛni ɲɛ e ye jamana lajɛ bi bi in na jamana bɛ degunba fɔlɔ-fɔlɔ min kɔnɔ peut-être ne ka faamu na mɔgɔ kalannenw mɔgɔ kunfinw fɔlɔ la ka da maa kalannenw na k'u kɛ ɲɛmaaw ye k'u kɛ fɛn bɛɛ mais bi kunfinw tigɛra mɔgɔ kalannenw na mɔgɔ kalannen fana ko k'ale n'a ka kalan ale tɛna tugu kunfin kɔ donc jamana kɛn bɛ sira fila de ye jamana fankelen n'a kunkilenna fankelen n'a kunkilenna bon minnu bɛ ka jamana mara bi n'olu bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen fana kɛ olu de ka dɔgɔ ni jamakulu bɛɛ ye o ye maa kalannen ninnu ye bon min ka ca o ye kalanbaliw ye olu fana y'u sigi k'u bolo dɔw sen kan k'olu sen t'a la parce que n'u y'u jɔ a kɛnɛ kan k'u ti jate k'u da t'a la parce que ko n'u y'u da don a la k'a bɛ fɔ k'u ma kalan k'u bolo t'a la parce que n'u y'u bolo don a la u tɛ se ka sirili foyi kɛ wali kelen ka na ni ɲuman foyi y'a kɔnɔ min bɛ kɛ hɛrɛ ye. Ismaila président n b'a fɛ o yɔrɔ in est ce que o dama don u dar'u la fana ka danaya da u kan k'u bila jɔyɔrɔw la o jɔyɔrɔ in fana baara kɛtɔ kalannen ninnu fana ma u wasa est ce que an t'o fara a kan parce que bi danayaba tɛ o maa kalannen ninnu kan maa kalannen ninnu fanba fana ye politique maa ninnu de ye. Effectivement ne ye maire dɔ ye Bamakɔ yan Bamakɔ a ko ne ma k'ale kɛra maire ye k'a ma 40,000 don maire la mais bi pour devenir un maire dans d'une commune bibi na minimum i ma wari don a la pas moins de 10 à 15 millions bon et pourtant n y'a mɛn k'a fɔ ko maire sara don 15,000 bɛ joli donc depuis yen i b'a ye k'a fɔ ko degun dɔ bɛ yen mais degun in sɔrɔla cogo di degun sɔrɔla ka danaya da maa kan ka t'i sigi kɛrɛfɛ k'a filɛ n'i ye danaya da maa kan i b'a dɛmɛ
a bɛ se ka balan yɔrɔ dɔw la wa i bɛ to ka sigikafɔ ɲini n'a ye kuma ni kuma karisa an bɛ ko min na an bɛ yɔrɔ jumɛn an kan ka jumɛn kɛ ne jɔyɔrɔ ye mun ye ne bɛ se ka mun kɛ donc o kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bi in na jamana mara la i ye yɔrɔ min fɔ mɔgɔw ye danaya da politiki mɔgɔw kan o bɔra mɔgɔw jigi kɔrɔ mais il faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'an ye danaya da politiki mɔgɔ minnu kan danaya dar'u kan ni sira min an'u kan ka sira minnu yira anw na peut-être olu ɲinana olu farala mais anw yɛrɛ fana min kan ka kɛ maaw ye bi pour que ka taa an ka danaya nɔfɛ an'an ka cɛsiri nɔfɛ pour que a ka se hɛrɛ ka se ka se anw ma ka segin anw ma anw yɛrɛ fana y'an bolo bɔ o la politiki mɔgɔw bi na u nakan ka di u bɛ kuma cɛɲumanin caman fɔ min tɛ se ka kɛ mais a bɛ fɔ e min ye f'e de ka kɛ hakilitigi ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye nin fɔ nin tɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ aw bɛɛ jɛn bɛ min na aw ka duruduru n'aw ka tantan de bɛ jamana bonya mali la bi na politiki mɔgɔ jumɛn na kan n'a b'a fɔ ko non ko n'ale nana ko fo impôt ka sara fo taxe ka sara pour que jamana ka bonya u t'o fɔ parce que u b'a fɔ ko n'u y'o fɔ k'u tɛ taa mais et pourtant u bɛ nkalon de tigɛ ka na pouvoir ninnu na anw yɛrɛ fana bɛ tila k'o nkalon kelen de don u bolo donc diyagoya don n'u b'a exercer a bɛ exercer ni nkalon ye donc il est temps que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ du si tɛ kɛ duba ye a dudenw kɔ wa jamana tɛ bonya jamanadenw kɔ n'aw ye ɲɛmaya kalifa maa min na a tigi kan ka min kɛ o kɛlen kɔfɛ aw yɛrɛ jɔyɔrɔ min aw b'o kɛ aw mago b'a ka ko la cogo min na a bɛ se ka kɛ ten sinon n'i ye jamana lajɛ bi na jamana denmisɛnninw sera don ye ten an faw ye min kɛ an ye an ka sara u ye parce que n y'a mɛn karamɔgɔ da kɔsa in na ko fɛn 4 ɲɔgɔnna bɛ yen adamaden bɛɛ lajɛlen kan k'o kɛ ko don dɔ la ko masakɛ n'a ka premier ministre bɔra k'u bɛ taa ko dɔ ɲɛɲini o ɲɛɲinini sen fɛ k'u bɛnna ni dɔ ye dɔgɔsiri baba kun u ye dɔgɔsiritigi ɲininka k'a ko dɔgɔsiri min b'ale bolo k'a b'a feere dɔrɔmɛ 4 a donnin kama masakɛ y'a yira la k'a fɔ k'a man kan ka dɔgɔsiri feere dɔrɔmɛ 4 a b'a ka dɔgɔsiri feere dɔrɔmɛ 4 kun min na ale de b'o dɔn donc u farala ɲɔgɔn na ko mais ja a ka dɔrɔmɛ 4 a bɛ dɔrɔmɛ 1 di a fa ma o ye juru sara ye a bɛ dɔrɔmɛ 1 di a den ma a bɛ ka juru don o la a bɛ dɔrɔmɛ 1 ale yɛrɛ n'a ka denbaya bɛ min don ale n'a muso bɛ min don o ye o ye k'a bɛ dɔrɔmɛ 1 bila buwa dingɛ kɔnɔ parce que a b'o don a denmuso la n'an ye nin misali ninnu ta ka ninnu lajɛ nin ma kɛ karamɔgɔ tile la nin ma kɛ bi donc ça veut dire que ala ye misali caman de di hadamadenw ma ka kɔn anw ɲɛ wa o misali ninnu kan ka anw yɛrɛ fana bila sira bi k'an servi donc maanifin mana sɔrɔ taabolo o taabolo kɔnɔ f'i ka miiri k'a fɔ ko dɔ ye ko dɔ k'i ye don dɔ la wa k'i yɛrɛ kan ka ko dɔ kɛ i yɛrɛ k'i kan ka ko dɔ kɛ maa wɛrɛ fana ye pour que don na nataw la n'i dɛsɛra o tigi fana k'o lase k'i ma donc n'i ye mali lajɛ bi na minnu kɔnna mara la anw ye munna u ye mara kɛ ni cɛjuguya ninnu kɔnɔ donc u ma miiri k'a fɔ ko bi na bi a dɔw nimisara u ka mara kɛcogoyaw la donc anw minnu fana ɲɛsinnen b'a ma bi anw fana kan ka kɛ maaw ye k'a dɔn k'a fɔ ko n'i kɛra marakɛla ye ko damadama bɛ yen min bɛ ɲini i fɛ walima n'i kɛra ɲininikɛla ye ko damadama bɛ yen min bɛ ɲini i fɛ o ko fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye k'a kɛ tilennenya kɔnɔ tilennenya sirilen tɛ diinɛko la tilennenya sirilen bɛ e yɛrɛ ka kɛ maaba ye f'i i muso n'i denw k'a fɔ anw fa tɛ sɔn nin ma mais bi na n'i y'anw lajɛ i b'a sɔrɔ an furumusow tigɛlen banna an denw tigɛlen banna an teriw tigɛlen banna hali minnu kɛra an sababu ye an ka ɲɛnamaya diɲɛ labɔ sababu ye i b'a sɔrɔ olu tigɛlen banna bon hadamaden man ka sɔn i mɔgɔ minnu ka tigɛ i la o ye nin mɔgɔw de ye kana sɔn ninnu ka tigɛ i la wa n'i kɛra ɲɛmaa fana ye f'i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔya min kalifar'i ma a kalifar'i ma baara minnu kɔnɔna la f'i k'a yɛrɛ i kɔmɔgɔw la tan ni tan de don n'u banna u ka baara in d'u ma e yɛrɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini e kana kɛ maa ye maa min b'a minɛ ten u bolo ka taa n'a ye k'a fɔ non n'u yɛrɛ y'a bila yɔrɔ min na n'u y'a bila yɔrɔ min na e de tɔgɔ bɛ tiɲɛ parce que n'i ye mali problème lajɛ bi 1960 à nos jours mali kalifara mɔgɔ kalannenw de ma donc est ce que kunfun fana ka tuuru ma se ten wa an n'an ka kalanbaliya bi moi je pense que anw fana ka waati nana anw yɛrɛ k'an cɛ da ko in na u k'a dɔn k'a fɔ ko jaja jamana bɛ baara ni hakili de ye kalan ye nɛn garijɛgɛ de ye kalan tɛ fɛn ye k'a fɔ fɛn min bɛ yen ko a bɛ se ka na ni ko ye hakilitigi wɛrɛ tɛ se ka na ni ko min ye ka sɔrɔ i ma kalan donc fo an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ i kalanna i ma kalan i bɛ se ka ko dɔ kɛ i ka ɲɛnamaya la pour que ka kɛ mɔgɔ ye wa i bɛ se ka ko dɔ k'i ka jamana ye pour que a ka bonya n'i ye diɲɛ masakɛbaw lajɛ a ma kalannen man ca jamana ba minnu tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ n'a jamanaw bonyana n'i ye ameriki yɛrɛ lajɛ président dɔ tɛmɛna ameriki kɔnɔ n'o ye abraham lincoln ye a ma kalan mais hadamaden hakili dumantigi kun don
ni n'a ye ɲɔgɔn ye 100 ans tɛmɛnen kɔfɛ n'a ye dɔrɔn a b'i ta i tɔgɔ ma donc o kɛra sababu ye mɔgɔw sɔnna ale la pour que k'a kɛ jamana masakɛ wa a sera ka baarabaw kɛ ko kɛmɛ bɛ Amérique bi ale de nana n'o hakili jɔnya juru tigɛli ka bɔ farafinw sen na jɔnya ka dabila Amérique o bɛ ale nɔ donc bon ne bɛ min ɲini n balimaw fɛ Ala ma garijɛgɛ di anw minnu ma ka kalan an k'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana in tɛ jɔ an kɔ an jɔyɔrɔ b'a la an se b'a la wa an kan k'an se k'a la an bɛɛ da tɛ se ka don jamana ko kuma la don kelen mais bɛɛ bɛ se ka jamana jɔ baara kɛ don kelen waati kelen kuma kelen na i komi jamana mago b'a la waati min na. ayiwa président Mali kungo tɔn don tɔn min ni e b'a ɲɛmaaya la n'a fɔra ko e ka a lajɛ ka fɛn fɔ kunun ni bi cɛ yanni ka fɔ ka jaso coup d'état ka n'a bila bi la e bɛ se ka mun fɔ an ye e yɛrɛ ka yecogo la. Vraiment ne bɛ dugawu kɛ n bɛ dugawu fɔlɔfɔlɔ n b'o kɛ n faso ye n'o ye Mali ye ne tun tɛ fɛ Mali ka bi ye mais a ye bi ye n bɛ dugawu kɛ minnu bɛ mara la bi Ala k'u kɛ mɔgɔw ye jamana in ye minnu bɛna kɛ lamɛnnikɛlaw ye minnu bɛ kɛ maaw fana ye minnu bɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ degun minnu kɔnɔ bi an k'a bɔ a kɔnɔ. Ne hakili b'a la ne nana ka bɔ furu la an b'a san kelen de la déjà san kelen bɛ dafa le 15 de ce mois waati min na n tun bɛ furu la n y'a mɛn k'a fɔ ko M5 mɔgɔw bɛ ka bɔ ko fo jamanakuntigi min bɛ yen a n'a nɔfɛ mɔgɔw k'u ka taa u ye bɔko dama dama kɛ an y'an sigi an y'an miiri an ko n'i ma ɲɛ fanga min bɛ yen ni fanga légitime don ni jamanadenw de jɛra k'a sigi k'i b'o bɔ yen i b'a bɔ yen ni hakilina jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ taabolo foyi tɛ ninnu bolo bi n'u ye ninnu bɔ yen k'u bɛ se ka na ni ɲuman ye donc a donni kama n ye n ka mobili ta foro la n nana Bamakɔ depuis a don n nana Bamakɔ fo bi ne ma taa foro la an kumana an bolila jamana fantan naani bɛɛ fɛ an se ye fɛn o fɛn ye an y'a fɔ pour que an kana se yan n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ye bulonda caman de ye jamana bɛ bulonda o bulonda dilan mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu b'o baara sugandi k'a kɛ a kanubaga ye ka tila k'a kɛbaga ye an y'a ye k'a fɔ u bɔra u ye kuma caman fɔ ko lakana ma sabati ko kɛnɛya ko sabatilen tɛ ko lakɔli karamɔgɔw ka sara ko jamana kɔnɔ nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan tiɲɛ don u ye kuma minnu fɔ a donni kama kuma ninnu presque a tila bɛɛ ye tiɲɛ ye mais kuma ninnu tiɲɛ bɛ waleya cogo di e ma min di e tɛ se k'o sɔrɔ bamananw ka kuma don min tɛ balan kɔnɔ mɔmɔli t'o labɔ n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko jamanakuntigi k'i sara 100,000 o b'a sɔrɔ aw yɛrɛ sera ka kɛ maa ye minnu kɛra ye farali kɛ ɲɔgɔn kan pour que 100,000 ka se ka segin aw ma wali kelen aw ka jamana sɔrɔ bɛ se ka 100,000 di aw kelen kelen ma anw yɛrɛ tɛ jamana ye fɔlɔ jamanaden minnu bɛ l'impôt ni taxe sara n'aw ko ko fo aw ka jamana saraw ka bonya dɔw ka fara jamana sara a baarakɛlaw ka sara kan tiɲɛ don aw minnu bɛ baara la a b'aw nafa mais maliyɛn maa 20,000 na jamana sera ka maa joli don baara la donc waati min na i bɛ miiri i yɛrɛ la o waati kelen na i kan ka miiri i sigiɲɔgɔn na i kan ka miiri mɔgɔ fana la i ɲɛ tɛ min na o donni na donc ne b'a ye k'a fɔ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ en général a bɛɛ bɛ kɛ yɛrɛkun kɛlɛ de ye maa wɛrɛ jɛn tɛ ɲini ka fara a kan k'a yira k'a fɔ ko jamana kan ka jamanaden bɛɛ ladon anw ma o kuma kelen mɛn a kɔnɔ anw y'u ka revendication fɛn fɛn lamɛn an m'a mɛn k'a fɔ ko Mali la ko ji ka gɛlɛn an m'a mɛn ko dumuni ka gɛlɛn an m'a mɛn ko courant ka gɛlɛn an ye kuma o kuma mɛn o de ye pour que olu yɛrɛ bɛ se ka na cogo min na mais bamananw ka kuma don maa dɔ ye ni kojugu i bɛ kɛ dɔ garijɛgɛ ye olu tora dɔ ɲini kɔnɔ ko f'a ka kɛ olu ta ye maa wɛrɛ bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka n'a minɛ u bɛɛ lajɛlen na a kɛn bɛ degunba ye bi minnu yɛrɛ fana ta kun don o donni kama kuma min bɛ na ɲini e fɛ kuma min kan ka sara e la ne yɛrɛ labanna ka boli maaninfinw kɔ o ka ɲɛfɔ e ɲɛna o fana ye maloyala koba ye an tun tɛ fɛ jamana k'a yɛrɛ ye coup d'état kɔnɔ u ti kalo tile 18 tɛmɛnen kɔfɛ n y'a condamné cogo sugu bɛɛ lajɛlen na u ti kalo tile 19 VO Afrique ye ne ta 6h25 n ye kuma min fɔ o kɛra Ala ɲɛna o don in na mais a kɛra fɛn tɛ se k'a bali coup d'état kɛlen kɔfɛ mun tora anw ye coup d'état in fana ye fɛn wɛrɛ yira an na
a kan ka na ni yɛlɛma sira wɛrɛ fana ye an denmisɛnninw ye pour que an ka se ka cɛ kura da jamana la ka ɲɛda kura di jamana ma ne bolo bi bi in na coup d'état in a ma bɛn ne ma mais a kɛra sira fana ye an bɛ se ka yɛlɛma kɛ sira min kan mais ne ɲɛ b'a la o yɛlɛma de fana tɛ ka na donc ça veut dire que kunun kun ka fisa ni bi ye bi kun ka fisa ni kunu ye ni si tɛ kuma ɲuman ye ni jamana in ma a tun ka d'anw ye jamana kun k'a yɛrɛ ye bulonda la bi min tun ka ɲi ni kunu ye siɲɛ 100 mais n'a ma ɲɛ k'a bɛ nin yɔrɔ de la ko an faso kɛra colonel jamana ye an b'a lajɛ an b'a bɔ a kɔnɔ an b'a bɔ a kɔnɔ ni sira jumɛn ye sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsikɛ bɛ lakanani de kama o waati tɛ sɔrɔsikɛ bɛ se ka sɔrɔsiya biro kɔnɔ baaraw kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni biro bɛ yen a bɛ se k'o baaraw kɛ mais fɛn min ye jamana kɔnɔ bulonda o bulonda bi ka t'o bɛɛ kɛ colonel ye vraiment ne b'a ɲini jamana marabagaw fɛ u ka sabali u ka se k'u kɔ. président maa nana masuma na minnu tɛ finitigilakaw ye olu m'u da jira kɔni walasa colonel ka na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ fɛnɛ minɛ. bon olu tɛ se k'u dan jira parce que bi bi in na marifa de bɛ ninnu bolo marifa b'u bolo kelen kasobow y'u ta ye donc o bɛ maaw siran bi ka bɔ jɔnniw kan ka bɔ bi k'a dénoncer jɔnniw kan ka kɛlɛ kɛ minnu ye récépissé ɲini jamana fɛ ka baara sɛbɛn ɲini jamana fɛ k'u bɛ jamanadenw kunnafoni ani k'olu bɛ kɛ fanga ɲini tɔn ye ani fanga kan ka baara cogo min na k'olu ka baara bɛ bɛn o ma olu de kan ka bɔ bi ka nin dénoncer ma deli k'a mɛn n tulo la hôpital civil k'i bɛ sɔrɔsi ta ka na k'o directeur ye hôpital militaire bɛ yen u bɛ se ka sɔrɔsiw kɛ hôpital militaire fɛn bɛɛ ye u bɛ se ka gendarmew ka fɛn bɛɛ u bɛ se ka policiw ka fɛn bɛɛ donc bi bi in na n'a fɔra k'i bɛ sɔrɔsi de ta ka n'o kɛ hôpital militaire directeur ye hôpital civil directeur ye ko INRSP fana ko o directeur fana sɔrɔsi. président o fana ma daminɛ bi dɛ sɔrɔsi dɔgɔtɔrɔw ka kɛ hôpital civil directeur ye kabini ATT tile la olu bɛ kɛ. bon i komi nin bɛ ka kɛ cadre min kɔnɔ nin bɛ ka kɛ bɛnbaliya cadre de kɔnɔ peut-être bɛn bɛ don min na fɛn dɔw bɛ a bɛ kɛ ɲɛ bi pan a kunna mais ni bɛn tɛ a bɛ kɛ degun ye donc o de la an bɛ k'a fɔ donc o waati kelen na n'i ye kanam lajɛ u ye général dɔ ta k'o kɛ o directeur ye a ka ca colonelw ni sergents ni lieutenants de bɛ ka carin jamana kɔnɔ waati min na jamana bɛ kule la effectif ko la o waati kelen na aw bɛ ka dɔw bɔ champ de bataille kɔnɔ ka na n'olu ye ka n'olu bila bureau kɔnɔ effectif bɛ sɔrɔ cogo di mais ne bɛ min faamu dɔrɔn n b'o de fɔ mɔgɔw ye i tun tɛ fɛ fɛn dɔ ka kɛ mais a kɛra a kɛlen kɔfɛ ɲuman bɛ ɲini a kɔnɔ cogo di an b'o de ɲɛɲini an balima minnu filɛ nin ye ka na nin poste ninnu na bi u bɛ yen yanni waati dɔ de cɛ parce que ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ ban mais u bɛ yen yanni waati min cɛ u k'u jija u ka ɲuman kɛ u nali tɛ ka bɛn an ma dɛ u nali tɛ ka diya an ye parce que an bolo baara wɛrɛ b'u la min tɛ nin baara yɔrɔ ninnu ye mais n'a ma ɲɛ u nana u k'u jija u ka ɲuman kɛ don dɔ la jamanadenw ka se ka tɛgɛrɛ f'u ye k'a fɔ karisa tɛmɛna a ye ɲuman kɛ tan an b'o ɲini u fɛ o ye ne ka miiri ni ne ka faamu ye mais n bɛ tila ka mun ɲini jamana in den bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a lajɛ bi bi in na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ pour que jamana bɛ degun min kɔnɔ a ka bɔ o kɔnɔ ala y'i ka ɲɛmaaya di maa min ma don min na dɛmɛni bɛ k'i ma wajibi ye pour que aw jɛn bɛ min na a kana tiɲɛ sinon n'a tiɲɛna a tɛ tiɲɛ o dɔrɔn ye a bɛ tiɲɛ aw bɛɛ lajɛlen de ye n'i ye Mali ko degun lajɛ bi minnu bɛ Mali ɲɛfɛ a degun t'olu kan koyi minnu bɛ kulela bi o ye jɔnniw ye se tɛ minnu ye taayɔrɔ tɛ minnu na minnu tɛ se k'u ka mɔgɔ ta yan ka taa furakɛ yɔrɔ wɛrɛ minnu tɛ se ka dumuni ɲuman sɔrɔ minnu tɛ se ka ji ɲuman min donc jamana kɔnɔ bi olu de bɛ kulela bon olu de kan ka kɛ maaw ye bi maa minnu bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ mara la bi ka jɛ ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na donc o kɔni ye anw ka wele da kan n'anw ka laɲini ye bi tiɲɛ don bandaw bɛ jamana ɲɛfɛ Mukutari Wane ye premier ministre ye mais ni Mali ɲɛna bi a ti ɲɛ ninnu dɔrɔn ye a bɛ ɲɛ Musa Fɔnba a bɛ ɲɛ ne Ismaël Kulibali ye maa o maa bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i ye Maliden de ni Mali ɲɛna bi a bɛ ɲɛ bɛɛ de ye wa ala k'an kisi n'a tiɲɛna bi a bɛ tiɲɛ anw de ye ka tɛmɛ ninnu kan san 60 ni kɔ san 70 ni kɔ mun tora vraiment bon donc hali bi n'a fɔra k'an ka kɛ garaw ye sisan an ka taa ninnu bɛɛ bɛ taa u si tɔni kɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la est ce que an bɛ se k'an ka denbayaw cɛ an bolo wa donc an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn minɛ bi pour que an ka jamana bɔ bolo la. ayiwa président an ka kuru sera siɲɛ kan an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ an ni maa min kun bɛ ka fila fɔ bi o ye Ismaël Kulibali ye Ismaël Kulibali ye Mali kungo tɔn ɲɛmaaba don
ba hakilinaw minnu bɛ a la ani tɔ yɛrɛ sigikanw ye minnu ye baaraw minnu boloda an bɛ tɔ fɛ i n'a fɔ septembre kalo tile 21 n'a tile 22 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san kunbɛn ɲaɲanu kadara kɔnɔ Mali denw mana ye fan o fan fɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn dɛgɛ minɛ jango dɛmɛba minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ an na u k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛw tɛ sunan na a ka di an ye an ka dɛmɛ siraw minnu ka k'o siraw jɛya u ye min bɛ se ka to an ka Mali bɛ se ka kisi an sera ka dɔ fɛnɛ fɔ Mali yɛrɛ cogoyaw la a sira caman fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka fɔ ye ko aw ni ce a ka ɲamadali la a kan bɛ interview de la semaine laseli wɛrɛ kɛnɛ kan dɔgɔkun sigi n'Ala ka jɛn ye